ina fan ko fo kuna ful bakru wala wakati min na metali ke bi Kledu donc war kam ko bismillah o de Sine Diarra ni ale nyini ninkele ale na nya fon kan ferej mo kan ke wasala kana balya min be ferepse kasro alla chogo mina nyini gal tengul no ala André Traoré fe Sine Diarra inola amba inola André ayo expert comptable anya wi nyini ni chama fana ke yi seben do re fana ke la kana ko kan jamana ngono be kamana kan no ko la pi o e ka nyinu re kono ma jama fo la kana o ta sido e re biska nyefo chu juma ke la kana re koro kan wasa ngado la kana ye famier c'est que adamandere ini i farkulo i ka so i bolo fɛ i ka nafolo o bɛɛ kɔlɔsilo dɔ fɛn tɛ ka so si ma n'o kɛra o sabatira jamana fɛn o fɛn la a b'a ko jamana kɔnɔ lakarani de bɛ yen nɔ donc n'o tɛ jamana fɛn o fɛn kɔnɔ insécurité de bɛ lakarani tɛ ni lakarani tɛ jagokɛ tɛ sɛnɛkɛ tɛ baganmara tɛ kɔmɔ tɛ jɛgɛmɔ tɛ foyi tɛ kalan tɛ se ka kɛ foyi tɛ kɛ donc lakarani kɔni ye développement sigi sen fɔlɔ yɛrɛ kɔni André o lakana yɛrɛ bɛ se ka sabati cogo di lakanani kɔni ni an ka gafew lajɛ lakanani ɲɛmɔgɔ fɔlɔ o ye jamana ɲɛmɔgɔ de ye président de la République il est le chef suprême des armées c'est-à-dire que lakanamɔgɔw bɛɛ kuntigiba ale de ye o de ye ale ye o de hokumu kɔnɔ jamana yɛrɛ kan ka lakana cogo min na la politique de sécurité olu de bɛ ale bolo m'a fɛ ka jamanadenw ka lakana cogo min na u bolofɛnw ka lakana cogo min na fɛn minnu ni sɔrɔ fɛn minnu ka nafolo sɔrɔ o bɛ se ka sabati cogo min na o ye ale ka daka miiri de ye donc bɛɛ bɛ ale kɔ lakanani kɔni ta sira fɛ mais ni jamana kuntigi fana bɔra lakanani y'an bɛɛ kunko de ye lakanani fɔlɔ ye fɛn min ye ka jamanadenw yɛrɛ ka dɔn ni Mali ye mɔgɔ miliyɔn 19 ye bɛɛ ka dɔn o ye dan cogo di ka carte d'identité bɛɛ bolo ka carte d'identité bɛɛ bolo ka passeport ye mɔgɔ minnu b'a ɲini en tout cas k'a fɔ ko karisa i ka se ka sɛbɛn bɔ i ka se ka papier bɔ a fɔ k'i ye maliyɛn de ye maliyɛnw ka dɔn hali i sigiɲɔgɔn ye maa min ye i t'a dɔn i kɔni lakanani tɛ parce que n'i y'a sɔrɔ mɔgɔ jugu don Mali kɔnɔ waati kɛra n ko urufu mɔgɔw tun bɛ Mali la Sierra-Leone ka urufu mɔgɔw a tun ka ca an fɛ yan nɔ donc u bɛ ka mɔgɔw ta u bɛ ka so ta mɔgɔw kɛrɛfɛ donc i sigiɲɔgɔn ni i tɛ mɔgɔ min dɔn donc lakanani fana tɛ donc jamana k'a jija ka papier di bɛɛ ma carte d'identité ko kɛmɛ problème a ka dabila passeport ko a ka sabati carte d'identité ko a ka sabati kan ka dɔn ka maliyɛn ka dɔn n'a ye mɔgɔ miliyɔn 20 ye a ka dɔn k'a ye mɔgɔ miliyɔn 20 papier ka ye bɛɛ bolo o lakanani jɔsen n'o bɔra yen nɔ sa ni maliyɛn bɛɛ dɔnna k'a ban sisan lakanani bɛ taa min o ye ka dunanw dɔn ni ko dunanw i ko frontière de parce que mɔgɔw de bɛ don Mali la u bɛ don Mali la cogo di ou bɛ na sira fɛ ou bɛ na pankuru fɛ minnu bɛ na sira fɛ o ye frontière terrestre ye olu kan ka ɲini k'u dɔn ni papier ɲɛnama tɛ i tɛ don Mali la i tɛ don Mali la dɛ hali n'a y'a sɔrɔ Mali a gafe dɔ signé ko libre circulation des biens et des services dans l'espace économique CEDEAO 8 mois o bɛɛ ye tiɲɛ o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ mɔgɔ sɛgɛsɛgɛ koyi o kɔrɔ ye k'an bi lakanani sabati an ni ɲɔgɔn cɛ o kulu de fana kɔnɔ et André ne taara Mauritanie 2018 i dontɔ u bɛ papier dɔ d'i ma aéroport la i segintɔ i b'o papier kelen de d'i ma u b'a signé k'a fɔ k'i bɔra o kɔrɔ k'a fɔ ko dunan minnu bɛ don u dɔnnen don wa n'i ma bɔ fana u b'a dɔn k'i ma bɔ k'i bɛ i bɛ mun na ye donc i bɛ bila fagaw ka bolola kan maintenant ni ko dunanw Mali ka bon Mali ye 1,240,000 km². Mali yɛrɛ bɛ ka lamini ni jamana 7 de ye 7 pays frontaliers kɔrɔ k'a fɔ ko Mali la donna 7 de bɛ yen bon Mali frontière u ka fɔ jateminɛ na kilomɛtiri 7,000 de don donc ni k'i bɛ olu bɛɛ lakara ko dunan minnu bɛ don ka dɔn baara b'a la dɔɔni o de la kɛlɛ in b'an ka gɛlɛn parce que an yɛrɛ tɛ se k'an ka frontière yɛrɛ fɛnɛ sécuriser e yɛrɛ ka jasi la sisan an b'a ye jamana caman kɔnɔ dɔw yɛrɛ kɛ ko wuli ka jamana dancɛ la wala ka girage yɛrɛ k'a la e fɛ o se t'an ka jamana ye wa an mɛn o mɛn an bɛna an ka jamana koli ni koko de bɛ girage de bɛɛ ko bɛn hakili la n'i bɔra k'i bɛ taa an ka minnu bɛ taa k'u bɛ taa baara kɛ Italie ou bien u bɛ taa Espagne n'i sera Séoul ta ni Milisan k'i b'a sɔrɔ ko girage de bɛ yen i tɛ se ka tɛmɛ o yɔrɔ bɛ jamana dɔw ni ɲɔgɔn cɛ girage de bɛ yen i tɛ se ka tɛmɛ o bon n y'a fɔ n ko an ka kilomɛtiri 7,000 n'o ye frontière ye n'i y'a donnaw bɔ a la a tɔ dɔw bɛ pour que ka sɔrɔsiw yɛrɛ fɛnɛ dɛmɛ ka frontière ka a lakana sabati fo ka yɔrɔ dɔ kɛ girage de wa se bɛ jamana ye u b'a fɔ ko an ka jamana mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ dɔw ka nafolo bɛ taa miliyari hakɛ de la o miliyari hakɛ ninnu ni bɛɛ impôt sera 30% n ko mɔgɔ dɔw bɛ u ka foro lakana girage b'u ka foro kɔnɔ an ka jamana kusuru bɛ dɛsɛ ka kilomɛtiri 1000 kɛ girage ye ah non a mɛn o mɛn an bɛ jamana in yɔrɔ dɔw kɛ girage de fura foyi t'a la André n'an m'o kɛ ni k'i bɛ Mali frontière 7000 km k'i b'a sécuriser fo n'i ye sɔrɔdasi 100 wuli k'u jɔ c'est vrai que u bɛna baara di mɔgɔw ma mais o fana ka gɛlɛn donc girage b'an dɛmɛ don dɔ la o fura foyi t'a la donc girage ko in a se b'an ye wa an tɛna taa ka da
ne ka kuma fama bina fo mugu ci dɔrɔn tɛ kɛlɛ ye jɔsen dɔw bɛ folu fana ka kɛ wulibali o ye jɔsen dɔw bɛ an ka Mali kɛlɛ bɛ cogo min na fura ka ca kɛlɛ dun min ye ni muguci b'o ban o kɛlɛ tɛ Mali ta ɲɛ o muguci bi a yɔrɔ dɔw ban mais fɔ ka bɛɛ bi yɔrɔ dɔw ban mais fo ka frontière fana sécuriser yɔrɔ dɔw la ni y'a fɛn saba in fara ɲɔgɔn kan a ka ca la jamana bi lakana jamanadenw bɛ lafiya ni lafiya in ma kɛ développement tɛ jagokɛ tɛ kalan tɛ sɛnɛkɛ tɛ mɔni tɛ baganmara tɛ foyi tɛ donc fo an ka fura de ɲini na mugu ci yɔrɔ min mugu ka tiɲɛ nɔ min bɛ kɛ grillage o ka kɛ grillage ye min bɛ se ka kɛ dialogue ye négociation o fana ka kɛ pour que kɛlɛ in ka ban. an ye kuma kuncɛ min ye o ye tɛsidi kɔsa in na balawba kɔni an ka finitigiw sɔrɔ sabula ma 30 kɔ ni tora ko la a ka ca san kelen ni ɲɔgɔnna kuma an ka finitigiw sɔrɔ e bɛ se ka mun fɔ hakilila jumɛn fɔ nin ko kan. André n'i y'a lajɛ yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la hinɛtɔ ko don denmisɛnnin san 20 san 21 u ma diɲɛ ye projet b'u kɔnɔ min kɛ min muso furu min denw kɛ ta ka se ka taa o 30 ni kɔ bunani na ayiwa nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko lakarani ye an ka kan kunko ye an ka kan kunko ye n y'o de fɔ n'an ma lakarani sabati frontière la an m'an sabati ni an ka papier ye ka maliyɛnw yɛrɛ ɲini k'o dɔn an m'an sabati ni taabose minnu ye minnu bɛ muguci ni dialogue ni fɛnw kɛ ni wana tɛ se ka ban ka jamana kɔnɔ an bɛ taa se bila k'u ye ala k'u dayɔrɔ suma. I ni ce Sine Diarra. Merci.